Ambalma Sherifla Jabarani Flebo Malikono ani Malikoka ami walen mandon fulike kanyeshi au kilingili mbela jilima force gorola amba fonga kwa bisimila kwa Jabaran su Malikoro ni wakabamanga kuna funi alikene udaelentoi Mali jamana ka farajnya jamana to uluka we autism nali haklina bala sugu doye utogola don keren ni o kene o sigi ka beni kunu alamsay avril kalo kle fla samba fla ani muga ani woro lanyini akunde ka sega banay aka sega lakudo jema fe akololo danga sega kari ulula ani fana muga munu garzige duna banay na uluka sega bodde kere fena sigida ulu konnana kene nyere asigira CCB konnana ka sangani jekulu chama yeli akeneka Sherifla Jabaran so fana tukala Amadou Camara naka jatala siru nyari tumewe ansama muna nga jeka shiria ni don krenkreni nabe talike kanyishi banama namba wele ko autisme ale bi nyenamaya jiya kuru karabele jele hono sanwosa avril kalo klefla wakati don hakli jagabo ani tashibla beke kanyishi mamunu garsike dona ni bana ko foleina donc akon na lilabi sans vous ni chite se ka ke au débat en dogoroba au débat encourager ka motivation ba dans moi au beniche ani baraji akon na lila au parents munu d'abord yus no tawi au parents munu oni inquiétude bena en centre là elle de l'espoir centre Willy Aspam les rites et les autres centres vraiment ka au fou ka au wale mandon avoir confiance là alibi avoir chetri barayman non mais konokulu jele ne be bien fort. Vraiment, merci aux autorités, merci à toutes les personnes qui nous ont soutenus et nos sponsors, les grilles, la vie en rose, vraiment NBB, au Benichiani Baraji, Burgenco, Orca, vraiment, ka bella jelinfo yambi. Avril kalo klefla dondo domimbe takanyeshi autisme bana kelelima kuru karabela jele kono asigira senga seleke nani Nations Unies tomba fe samba flani wolonvla kumao bi donc ni donc rengreni kana fin anta foko bana mais am se ka fo dankar kele adamaden ka chugoya dola na be se ka to dimseni ga kuma kanti sabati abato dimteni yere kechuwa jamana chel mo chela atinya autisme ye odi jine banate wadda bali fenete mo garde bisiga garjige ala wa fem mun fene do ni a dimtenu demena ubiseka bonno kola kusebe ubiseka ko bawke mais fem mun do na ma famia ni jamana do man famia chama demu bulu sokono yake jine banai kasoro jine banate ama fo jine banate obi amma fo fene ko dabalite obi menini ni shite nyogo insala o purge ka do ko jine banado jine banate dabalido dabalite centre ba munu be bitani de atoma batu idime boni chokola masa chika la yinite iga dendo soro ka bla chokola dola mimbe kimandoni mais kuma inkerene mi mundu fa jamana de ko mama bo mala ko bewo na to ikele jine kono donc nodo demteni min garjigara banala ou bien demteni garra chokore la ali manga ke krefe den donc o de la nana ni kenen kan ka ira ka fo kimana nyema were bo sira de kan ma shi tige krefe den woni demteni no me chugamna de me kanga kuye wala sa fene ni kuinga ke ko baye dona nata gere jekulu ani centre de formation olu jawara kabo kosobe ni bana ko folen kelelila bari sabu ka daka don krenkrene min talime kanyishini bana kelelima ubu don nyeneme ni kenol sigili kenemunu dobe talike conférence débat kuna fonindi ani blasraluma yasa fere jonjo eseka soro ni bana ko folena namba wele ko autisme bindoni don bade pour l'autisme parce que bi ambe mogo sensibiliser ka mogo la donia autisme ye miye donc autisme dîne côté comment dirais-je ka foko bonindo ote fin ka foko abatigi dîne banate mais kechuya de do quoi kechuya de do lujura de do parce que banate parce que banabe furake banani furadi banabe no abe ban ni intervention chirurgicale ke abe ban mais autisme te ban Ateban mais ABC ka améliorer coup sebe ni prise en charge nyeneman kerala ABC ka améliorer coup sebe sans en cas ni en cas je
centre bɛɛ ka jɛ maa o maa min b'a occuper denmisɛnnin autiste la an bɛɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka manifestation ba de kɛ ka dépistage kɛ ka denmisɛnninw vraiment ka a fɔ ka se k'a fɔ somɔgɔw ye nin i den nin a bɛ komi problème nin dɔ b'a la i ka taa nin docteur bara nin fana bɛna diagnostic kɛ. An b'aw la dɔnniya k'a fɔ ko a don kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan san 2007 kuma diɲɛ selege 4 Nations Unies tɔnba fɛ ka bɛn ni sariyakisɛ dɔ tali ye ka ɲɛsin nin bana kofɔlen ma diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o bi bɛn avril kalo tile 2 ma. Don tasibila lamɛnni hakilijagabɔ kunnafonidiw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ka ɲɛsin nin don kɛrɛnkɛrɛnnin ma n'o ye avril kalo tile 2 ye n'ale bɛ autisme kɛlɛli kofɔ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye musu ansar tɔndenw olu bisimila ka bɔ Bagineda ale sous-section kɔnɔna na a ka so Bangoni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ o kɔnɔna na nabagaw tun nalen n'o bonyamasegin foli de kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara ma ani fana k'u ka kanu kurakuraya ka ɲɛsin a ma fo ka taa se ka duwawu ɲini a fɛ ka laban ka duwawu kɛ a ye fana Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Lutu Sidibe ale ka sɔrɔlen don kumakanw bɛ lase aw ma ka finɛ bacili fɛ. Nin jamakulu sanuma in munsun alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka komite tɔndenw de don cɛw musow denmisɛnw u farala ɲɔgɔn kan kana alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ziyara Mali silamɛtɔn ko conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara sigi kɛra bonya ni karama nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ ka sanga ni sigi ye Zamzami y'u ka kalandenw minnu bɔra munsun komite kɔnɔ u y'a kanu ɲɛda shirifukɛ kan a n'a ka denbaya k'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri ni wulikajɔ la alisilamɛya diinɛ ye buna adamadenya ɲuman ye. Kun min y'anw na yan o de an nana ɲɛnafin bɔ an ka karamɔgɔ la karamɔgɔ yi min ni a yeli yɛrɛ nisɔndiya ye a lamɛnni yɛrɛ nisɔndiya ye jango ni ɲɛ d'a kan an kɔni nana ka ɲɛ d'a kan ka dɔ fara an ka nimaniyaw kan ni kun b'an nali la bi bon musun bɛ Baginda mara de la tɔn ka sira fɛ ansar ka tɔn ka sira fɛ musun y'an ka comité sous-section ye Baginda ye section ye Katitura Kasila ye nka musun sigilen bɛ Baginda mara de fɛ a duguba ye Baginda ye toujours ne yɛrɛ bɛ dugu min na o ye Zaba ye bon mɔgɔ min nana cɛw la musow la bon an ka ca en tout cas an bɛ an woro fɔ an bɛ se mɔgɔ 40 kɔni ma an bɛ se mɔgɔ 40 ma cɛw ni musow la mais ma détaillé lajɛ karamɔgɔ ye de nisɔndiya tiɲɛ la danta la ni k'i b'a fɔ i b'a fɔ ko juguya fɔ kuma dɔ la ala nisɔndiya ko jugu bolo a kɔni diyara n y'a bɛnna ma an fari fonna nisɔndiyara dɔ farala an ka nimaniyaw kan jango an kɛla ka baya kurakuraya o ye dɔ fara an yɛrɛ ka nimaniyaw kan wele min bɛ ne bolo tɔndenw ni kanubaw ma u k'u jija u ka karamɔgɔ in dɔn karamɔgɔ ka ɲɛtaafan an k'o dɔn a y'an bila min kɛli la an k'o kɛ n'a y'an bali min kɛli la an k'o to yen an k'an denbaw bila fɛn na ale yɛrɛ y'a n'a denw bila fɛn min na an k'an ka denmisɛnninw bila o la pour que an ka nafa sɔrɔ an ka diinɛ na an t'a kala k'a fɔ ko mɔgɔw b'a la anw b'a la ye. Munsun alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru u ye karamɔgɔ Hayidara dala duwawu sanumanw laɲini ka laban n'a ka dugawu kɛ a n'a ka denbaya ye o siratigɛ kan u ye sigi kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ kanu ani layiduw la kurakurayali kɛnɛ ye ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ n'an ɲɛjɔyɔrɔ ma a Seyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara. An nana sigi laduba kɔnɔ ka na yɛlɛ karamɔgɔ kan ka duwawu ɲini a fɛ ka duwawu ɲini a ka duwawu kɛ an ye an ka komite la musu komite tiɲɛ na gɛlɛya dɔɔni b'an kan karamɔgɔ ka duwawu k'an ye yalasa an bɛ se ka lafiya cogo min na ale bi an bɛ duwawu kɛ karamɔgɔ ye ala ka karamɔgɔ mɛn an ye ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye yarabi an bɛ duwawu don jamana ye ala ka jamana ala ka kisi ala ka jamana tanga ala ka jamana ɲɛmajɔ kira na banaw kanu kosɔn sɔli ala musafa. Alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ n'a ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidi Sherifu Usmani Madani Hayidara a kɛlen kɔ ka kɔrɔfɔ ta a y'a ka nisɔndiya jira ka bonyamasegin kɛ munsun alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka komite tɔnden bɛɛ lajɛlen ye k'u ni ce u yɛrɛ ye u ni ce bonya la u ni ce kanu na u ni ce siralatagama la ba Madani den ni Basidan Tarawele den a ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi wulila alisilamɛya don kan baya layidu yɔrɔ minɛni kan. Ji fila fara ala kana ji dɛmɛya ji sumali ji denfa ji nɔnɔ ka se baaraw ka kɛ bolo ma i kɛra mɔgɔ o ye bila baara ɲuman min na ala ka sa.
Kunafoni nasra wɛrɛw fɛ cakɛda agence de l'enseignement du français à l'étranger olu maaw ni prestige SA maaw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u ye u ka ɲɔgɔndanba dɔ ta ko fɔlɔ kɛnɛ olu sigi faransi kalanso minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ i n'a fɔ Liberté les Angelots les Sequoia ani les Lauréats o kalanden minnu bɛ kilasi 3nan 4nan ani 5nan kɔnɔna na olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ in yɛrɛ a sigiru fɛ ka bɛn ni araba ye avril kalo tile fɔlɔ san 2026 Liberté ale ye camancɛ kalanso kɔnɔna na Sherifla Jabaramuso tɔgɔ la Fatumata Kane ale bɛ kumakanw lasama ni ɲɔgɔnda ye min ni a bolodalen ye laɲini wɛrɛ t'a la fo ka kalandenw ni lakɔli karamɔgɔw ka bɔ kalanso la faransi jamana taabolo bɛ kalanso minnu na établissement scolaire français ka se ka hali bi kalanden jolen ɲini u cɛ la ni o bi kalanden ɲumanw kofɔ kalanyɔrɔ kofɔlen ninnu tɔgɔ la. Bon a kun an fɛ ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka kalan enjeux dɔn ani ka dɔn k'a fɔ ko école ye tulonkɛ dɔrɔn de i bɛ kalan kɛ k'i to tulonkɛ la compétition do mais compétition tɛ c'est juste que k'u bila sira kan u ka dɔn k'a fɔ u k'u cɛsiri voilà ani école tɛ fankelen fɛ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka ɲɔgɔn dɔn parce que an bɛ réseau kelen de la donc an k'u fara ɲɔgɔn kan nin cogoya la donc a bɛ kɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn et puis u fana b'a dɔn k'a fɔ kalan ye fɛn min ye tulonkɛ dɔrɔn don u tɛ compétition na u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a taga ɲɔgɔn fɛ a tɛna dabila parce que a yɛrɛ ɲɛ b'a la a diyara denmisɛnninw ye et puis an ye dɛmɛbagaw sɔrɔ an ka sponsor ye n'o ye groupe prestige ye vraiment denmisɛnninw a diyara u ye kosɛbɛ donc je pense que san wɛrɛ ta o bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan. Maa minnu ni olu garisɛgɛ donna ɲɔgɔn da in na ni a bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya na jacɛbɔ kalan ni o ye mathématique ye ka taa se nasarakan kalan ma ni o ye français ye ani farikolo ɲɛnajɛ sport minnu kɛra a ko in na niyɔrɔbatigiw ye u nisɔndiyara kosɛbɛ ni u yɛrɛ ka baara kelenw ye hakilina in fɔra u fɛ fana. Ne bɔra ka concours dɔ de kɛ dictée la ne kɛra premier ne content ni ba de don wa ne bɛ fɛ ka tɔw féliciter walima nous taara san wɛrɛ n'u nana u bɛ sɔn ka gagner. Ni ɲɔgɔnda min ni a kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin lakɔlidenw ma Libertéya la a kɔkɔrɔ don b'a jɔnjɔn ni o ye sponsor officiel ye a fɔ groupe prestige n'a ɲɛmaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ye waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin baara in labɛnbaw ma ka jira k'a fɔ k'u bɛ hakilina in kɔkɔrɔma don sanga ani waati. Donc ni événement sugu an ni t'an siɲɛ fɔlɔ ye ka événement sugu sponsoriser surtout n'o y'a sɔrɔ éducation don. Parce que min ye kalan taabolo ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana ka ɲɛtaga baselen don kalan yɛrɛ de la donc an kan ka ko bɛɛ de kɛ pour que ka se ka fɛn fɛn bɛ na ni kalan jigiyɔrɔma dondonni ye ka denmisɛnninw encourager ka kɛ kalan kan donc o de bɛ na ni donc ni activité sugu vraiment o de bɛ na ni o encouragement ye. Bon ni challenge vraiment c'est une première édition fɔlɔ de ye nin ye challenge min don a kan ka encourager wa dɛmɛ kan ka don a ma. Dɛmɛba kan ka don a ma parce que fɛn min don non seulement a bɛ éducation promotion kɛ de deux a bɛ courage don denmisɛnnin tɔw la pour aller dans ce sens ka se ka baara kɛ parce que minnu ye cadeau sɔrɔ sisan aw yɛrɛ tulo b'u tulokan na donc san wɛrɛ n'Ala sɔnna denmisɛnnin wɛrɛw fana bɛ na a fɔ ko f'olu ka donc a b'a na ni compétition ye donc vraiment a bɛ ba don a la donc an bɛ foli de di organisateurs ma ani ka se ka dɛmɛ mun bɛ se ka d'u ma k'o dɛmɛ d'u ma walasa don nataw la u bɛ se ka ba don ni. Hakililajigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndan min ni a kɛra kalanden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Libertéya la ni kalanso 4 kalanso min wulila ka jɔ ni saraba ye u k'o ma ko groupe scolaire Angelots a kɛnɛ in kan jɔnjɔnw dili kalanden ninnu ma o de kɛra ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Kunafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi silamɛya dɛmɛtɔn Ansar Mali jamana kɔnɔna la u tun ye lakalani kɛnɛ min sigi ka ɲɛsin kamisumali musolakaw ma o kuncɛli kɛnɛ o sigira kalan in yɛrɛ tun bɛ ka kɛ baara minnu kan o ye safinɛji dilan fo ka taa se safinɛ pati dilan ale ma kɛnɛ kuncɛli baara ninnu sigira alamisa don avril kalo tile 2 san 2026 silamɛya dɛmɛtɔn fédération Ansardine international fadi ale jabala kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la Sherifla Jabaramuso tɔgɔ la Sadio Siribi n'a ka jatala Baba Keita de tun bɛ
Nin kalambolo ni asigira ka nyishan balakaw ma nu ube jekulula ni abawuli le collectif des ansars à milieu scolaire et universitaire en abrégé Kamis Mali kalayin kunte fenware ku dege safna glana safna fasku yaw minu be no napsika ke makunya fen formation nafa kama ambolma muso nu bora Mali yoro chamana ka fara Bamako yere fana kan min ba to cogo mina kana safna kalandege ni o damina kabini masikalo kle bisaba kana kunche Afrikalo kile flala akera wasani nisonja konnana maminu garjige donala ukafola formation na tena tabulo kapsa tabulo kayen kosobe puisque alkel am kan na fa chama bawde soro akono donc an ya ke am yanko fera am saka ta chama soro le pi am saka bénéficie chama soro akono na ni nan klala am saka ta ke ka to fero ke na am saka opportunité chama soro ka saka moro fene former ala munu na famille c'est obema to komina an chama famille formation na an bara munu ke an famille chama soro ala komi an safne jimu glan ani an dege munu ke donc dona tawla am saka bara chama ke na yi am saka mogo fene degi ni formation temene nuna ni nisonjara ko jugu parce que mogo ba ona munu ma delega a ketuga udon olu ye famiya chama sorala abseka ndeme ka sanuya fene matarafa ina fo ka anga jamana deme sanuya tabulu la tugomna formation hukumun konnana maminu gartige donala o yajira ka fo abina ke sababu ye olu yere ma min bato ubseka u yere ta ani fana ka dobo du yere fana musakala ko sabla ni muso sira ka dononon ku yere yi abeke sababu ye ka dobo dutugu fana ka sarjula o de kadra konnana formation sigira ka anyeshi musula kanunu ma u fana ka se ka doku yere cogo mina ayi ni labɛn walasa an balimamuso minnu bɛ yen an ka différentes structures la u kana formation kɛ a b'u dɛmɛ u ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ sanuya ye fɛn min cɛ ka ɲi kosɛbɛ mɔgɔya yɛrɛ la hali diinɛ yɛrɛ la bon n'u bɛ se ka safinɛ dilan donc u bɛ se ka safinɛji fana dilan ani safinɛ pati a b'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka se ka sanuya kɛ u ka foyer kɔnɔ même dans la vie réelle. Formation ni a kun tɛ fɛn wɛrɛ ye ka an balimamuso ninnu k'u dege kɛn yɛrɛ baaraw la ani fana ka safinɛ dilan yɛrɛ fana ɲɛfɔ u ɲɛna la donna nataw la u yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ karamɔgɔ jolenw ye cogo min na o de kadra kɔnɔna na modeli fila o kalannaw kunna ni o ye safinɛ sifaya fila ka o kalan u kunna u ka se k'o ɲɛdɔn cogo min na min ni kɔlɔlɔ foyi t'a la k'a ɲɛsin hadamadenw yɛrɛ ka kɛnɛya ma maa min ye formation in kalan k'u kunna o ka fɔ la. bi an bɛ formation min na formation bɛ ka boli fɛn fila de kan a fɛn fɔlɔ o de ye safinɛji a fɛn filanan o de ye safinɛ pati n'an b'a fɔ ma safinɛ doro safinɛji o de ye safinɛ min an b'a dilan ka kɛ jilama ye a bɛ musow dɛmɛ koliyɔrɔ la finikoyɔrɔ la minɛnkoyɔrɔ la a bɛ se ka cɛw fana dɛmɛ u ka moto ko mobili ko a bɛ se k'u dɛmɛ o la safinɛ pati ye fɛn fɛnɛ ye fɛn min bɛ nɔgɔ bɔ kosɛbɛ surtout muso minnu bɛ cɛlasigi ni denmisɛnnin b'u bolo denmisɛnnin finiw a bɛ muso dɛmɛ o la kosɛbɛ a bɛ kanga a bɛ dɛmɛ safinɛ san na a bɛ dɛmɛ fɛn caman na i ka safinɛ la baaraw la quoi an bɛ ka muso ninnu dege safinɛ minnu na bi n'o ye safinɛ pati ani safinɛji ye an bɛ k'u dege safinɛ minnu na c'est industriel et puis fɛnɛ kɔlɔlɔ foyi t'u la an bɛ k'a kɛ pour que an bɛ jamana min kɔnɔ i b'a fɔ bi baarako gɛlɛyalen don et puis fɛnɛ muso caman cɛ tɛ sɔn a ka bɔ ka taa baarayɔrɔ la n'i ye information ninnu sɔrɔ ka se a la i bɛ se ka kɛ so kɔnɔ k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i yɛrɛ bɛ se ka kɛ k'a feere pour que i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo di k'a sɔrɔ i ni cɛ ma kɛlɛ k'a bɔra ka taa baarayɔrɔ la. an bolo donna k'a fɔ kalanbolo in a ye tile 4 de kɛ sen na a daminɛna masikalo tile 30 ka taa kun cɛ avrikalo tile 2 la ma caman garijɛgɛ donna la n'u bɔra Mali yɔrɔ caman na ka fara Bamakokaw yɛrɛ kan kɛra nisɔndiya kɔnɔna na formation in kun cɛra ni safinɛ dilan a bɛ kalan cogo min na produit minnu bɛ k'a la o jirala a kalanbaa ninnu na. ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ya kan kunna Côte d'Ivoire jamana ale kan ka sanga ni maaw la faamuyali ye alisilamɛya diinɛ kɛcogo ɲumanw olu la alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Hamed Tijani Aidara a bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni sanga in na yaasa ka se ka taa wajulu kɛnɛbaw olu ɲɛnɛmaya ye nɔ ni o yɛrɛ o nun donna lokatakaw olu fɛ nɔ yaasa an ka se ka faamuya sɔrɔ a ka nin baaraba in na an ka jɛ ka an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Jakarija Danbele ale ka sɔrɔlenw ɲɛmada kumakanw mina lase aw ma Amadu Kamara fɛ. Ni tourne ba mi fleni na hakilina ɲuman bɔra silamɛya dɛmɛtɔ Ansardine National Côte d'Ivoire ɲɛmaya so la a kun ti dɔwɛrɛ yaasa ka se ka alisilamɛw
Côte d'Ivoire fantan nani bela jilena ku bonyene fina ni Mali al-Islamé nyema ka tomba au Conseil islamique du Mali manyema Mali al-Islamé dine nyema ka franyo ka jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Islamaya de mento ansaru nyejoro a Sayyida Sherif Ousmane Madani Haidara dinge a Sayyida Sherif Ahmad Tijan Haidara kalya sili nyumonyi alatano alanatano kakan ayani mbarai langini alaka latike kunu le 1er avril Chérif na ka délégation bora malaka an soyano an la yini konnana tournée mina ke etabu tan wolowla ne kono tan wolowla kena tan wolowla sigi fédération tan wolowla no donc a fole bi no la ko tay mais a chuina yala ka jeen na mbura no amata gagne machine kata subre kata jokwe ma ujini makuno mara segela yam sokoro bongwanu mara la azope mara an agul mara kata Abidjan donc faut kata se grand lawo aywa angone mi ni bi ode bara ndamna na herela ala kala ba hera kan sa toro ko bla jene ko kan sen nega toro ma fi bla toro ma o ya kala jini ba ya modu o ni beka dugo kanyola aywa ni ala sonama ambe ambaraka nyongo fo munu yande meka baran labe ambo bla jene fo che ani muso demsen ani maba ka bo Côte d'Ivoire krenkreniala lakuta ale marabulu kono ama nyemau bora kuka nisodianu ka munya ira ka beni Sherif Ahmad Tijan Haidara ka naliye uka dugula alhamdulillah ambala fo kala barkada kala wale nyumando tuma mina nyemoko ya nwele ka foko Sherifu bina anfe anga fédération kono kabini olo fo kana se bima nisoja toti ani sojara anfarifona ka foko Tijani bina anfe anga fédération kono adan o ere folima ama dan sisoro ni sojala o tuma mina David lancera nu ya fo anyana ko Tijani bina na anfana ya fo anga section nani de bambulo anya benyamoko wele kana usiki ama fu ye téléphone na de anyu wele kana de fo anga siège social la ku usiki ka fo Tijani bina na amina munge an kumana ka kuma falen vraiment nana ben kelema nana ben mima o de kera unique en fana ka fanga soro la o vraiment ana fa o de dante foli mina kabini kunu fo sambinani ube wulika jo mina ani chesri mina vraiment nyenemaya ye ambu fo la kosebe ka satani anyere ka dembaya ananyere bakun anan sigi nyokon anam se kanga nyenemaya uyanga nyenemaya dla anye kwa o vraiment dan shite ko foli la usraba ala de bolo uye minke akra ala nyena akalti kanja sabu anga mabaw almamu dina nyamo bebora antara kumbe fo du bodala kananai donc akara sawai o fana fari follo akara wati mina kletum bana mais anjigi tumte mo mina ana soro kene kan fana mo be wala akay ko ni anu wasara jaranye ala sabu anyara tumbe ka ko nunu sanjami afana na soro herala ando na fana mo ma jogi fo make o yala tanu bali o wati la nusa ja chamna parce que an kono tun gwanlo o kana na foko na ali mabo wala o yere joro tumbe mais kabe ko abe divo halibi an nusa jala mais antuma an nana kumboni ye wati mina ne kama tumbe ame bo kama fali donc a jara ni kosobe a jara dugu mo be fana amba jirawla ka fo ko ni tournée ni laɲini bala silamɛ dinɛ taabolo ɲuman laseliko ɲuman ka silamɛw bɔ ɲɛnɛfina k'u kulo nɔgɔ bɔ ni alisilamɛ dinɛ laseliko ɲuman ye Sherif Ahmad Tijan Haidara ale o so dunge ye a baaraw bɛɛ lajɛlen tara kuncɛ ni silamɛya layidu 6 bayatul islamiya tali ye maa ba yirika caman fɛ nti fila fara ala kan nti suɲɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a dafaliw nɔgɔya ala k'a n'aw labaa kan k'an ka jurumuw yafa ni ala kira hɔrɔma ye sɔla Amanto Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ɲamana bi mina lase aw ma kafinɛ bacili fɛ
Cameroun jamana bina jamana ɲɛma dankan sɔrɔ o ko tɛna mɛn tuguni sariya sen de don min hakilina dajira la jamana ma ɲɛmaw fɛ ka postu dɔ bange k'a bila sen kan min bɛ jamana ɲɛma ka dankan ko fɔ sariya gafe in dajiralen kɔfɛ wasabulon kɔnɔ wasadenw na sigi kɛrɛnkɛrɛnnenw bi senna a kan walasa ka hakili jagabɔ kɛ sariya gafe bɛ se ka don ba la cogo min baaraw ka kɛ a kan Cameroun jamana wasabulon 2 kɔnɔdenw députéw ani sénateurs u jɛra ka sigi kɛ alamusa avril kalo tile 2 ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya jamana ɲɛma dankanya jɔyɔrɔ kama o min ye jɔyɔrɔ kura ye min bɛna bange Cameroun jamana kɔnɔna na ka sanga ni sariya gafe tali ka don ba la wasabulon kɔnɔ wasadenw u bɛna lajɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba sariya gafew la min bɛna tali kɛ poste kura bangeli kan ni o ye jamana ɲɛma dankanya ye maa bɛ se k'a fɔ hakilina in a bɛ ka farafarali kɛ wasabulon 2 kɔnɔ assemblée wasabulon ani sénat wasabulon kɔnɔ mɔgɔ minnu ni olu ni fanga bɛ ɲɔgɔn kan fɔ olu kɔni jɛna ni a ye vice président ya poste ka kɛ ka jamana ɲɛma dankan suganti nka bɛra ta minnu ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ sariya in ma taa olu jimin siraw fɛ a balala fanga sinamatɔnw na kosɛbɛ barisabu ka daa kan k'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛma dankanya o jɔyɔrɔ bɛ nana bange Cameroun jamana kɔnɔna na k'o tɛ sariya ye ɲɛsin kan ka kɛ sariya min ma teliya la sisan ko bilalenw bɛ yen da kan ka don minnu na teliya la ka kɔn jamana ɲɛma dankan ko ɲɛ wa fɛn bɛ tali kɛ hali yɛlɛma yɛrɛ doni na jamana sariya gafew kɔrɔ k'o kuma tɛ sisan ye fanga sinamatɔnw u ko u tɛna jɛni yɛlɛma doni ye jamana sariya sunba sariya gafe dɔw kɔrɔ jango ka jɛni jamana ɲɛma dankan jɔyɔrɔ ko ye Burundi jamana kɔnɔ tasuma donna sɔrasiya dagayɔrɔ dɔ la min kɛra sababu ye ka maa 17 bɔnɛ u niw na sivilu la ka bɛn ni alamusa avril kalo tile 2 ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigira sen kan min ɲɛnamayara sɔrasiw ka babu sentigi fɛ General Gaspar Baratuza sɔrasiya babu sentigi ka dantigɛlu la a y'a yira k'a fɔ ko so caman de jenina kin caman kɔnɔna na wa maa caman ka bolimafɛn taminɛna olu fana na sɔrasiya dagayɔrɔ la minɛn caman olu jenina caman tiɲɛna kasara in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni arabadon avril kalo tile fɔlɔ de ni Burundi sɔrasiya bɔra k'i dantigɛ ka sɛbɛntiya ka fɔ ko tasuma ye tiɲɛni kɛ sɔrasiya dagayɔrɔ la ka sanga ni ta fodoni ye a kɛra Burundi duguba la Bujumbura min kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔden sivili maa 17 bɔnɛ u niw na ka maa 57 jogi a bɛn ni waati in ye Burundi jamana sɔrasiya a kɔni ma bɔ k'i dantigɛ ka sɛbɛntiya ka fɔ tajeni in sen fɛ sɔrasiya dagayɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ sɔrasilaka dɔ bɔnɛna a nin na nka bɛra ta a yirala k'a fɔ maa joginta 57 cɛma ko sɔrasilaka 3 jogina Rusila jamana ɲɛma Vladimir Putin ani Egypte jamana minisiri jɛra ka sigi minisiri min ni o ka cɛw bɛ ɲɛsin Egypte jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama Badr Abdelati u ka kuma ɲɔgɔnyaw senfɛ min kɛra Rusila kɔrɔfɔ nafaman caman falen-falenna jɛɲɔgɔnyaw kun kan min bi jamana fila ninnu cɛ o jɛɲɔgɔnya sinsinni hukumu kɔnɔna na ani a ɲɔgɔn dɛmɛ sabatili kama Rusila ma ɲɛma Vladimir Putin a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna suman jigiɲɛba dɔ jɔ Egypte jamana kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ye ka dunkafa sabati fɛn bɛ tali kɛ kuranko fana sabatili kan yɔrɔ dɔ fana bɛna jɔ Egypte jamana kɔnɔ o kama Rusila jamana ɲɛma Vladimir Putin a ye hakili jigin kɛ baara bolodalen caman fana na minnu ni olu baaraw bi senna ka ban n'o bɛ tali kɛ sɔrasiya kɛlɛkɛminɛnw kan sɔrasiya mugujugubaw dilanyɔrɔ o jɔli bi senna Egypte jamana dugu dɔ la El Daba Rusila jamana ka zone industrielle o fana labɛnni baaraw bi senna Egypte jamana kɔnɔna na Suez dugu kɔnɔna na a bɛ taa se Rusila jamana cakɛda belebele 10 ani kɔ ma minnu farala jamana ɲɛma ka hakilina kan ka ban wasa baara bolodalenw ani minnu lawaleyali bi senna ka ban a bɛ se ka kuncɛ cogo ɲuman na Egypte jamana minisiri min ni u ka cɛw bɛ ɲɛsin Egypte jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma Badra Abdelati a ye nin miiriya ɲuman ninnu bɛɛ lajɛlen fo minnu kɔrɔfɔ bɔra Rusila ma ɲɛma Vladimir Putin da ko Egypte jamana ani Rusila jamana ka jɛ a tɔnɔ min bi ka bɔ Egypte jamana fɛ k'o ye waleya ye min jara Egypte jamana gouvernement ye wa bɛnna u ma baara bolodalen ninnu bɛɛ lajɛlen tare la Egypte jamana fɛ Egypte jamana a ye wele bila Rusila jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka se ka ye Egypte jamana ka cakɛdaba dɔ kolomokarili kɛnɛ kan min ɲɛsinen don sumankow ma dunkafa bɛ se ka sabati cogo min Egypte jamana minisiri min ni a ka cɛw bɛ ɲɛsin Egypte jamana ni jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma
a y'a ka kelenya ani baarakɛ ɲɔgɔnya sɛbɛntiya ka kurakuraya Rusila ma ɲɛma Vladimir Putin ɲɛkɔrɔ. Badr Abdelati a sinsina jɛɲɔgɔnya in nafa kan. Baarabolodalen minnu bi senna a bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛda kura min di Egypte jamana ma a dama dogo o la. Baara minnu bi ka se ka waleya Ala ni Rusila jamana ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na. Rusila ani Egypte jamana jɛ sinsinin kama. Iran jamana kɔnɔ babili dɔ susura Karaji dugu la ka taa ni Teheran mara tilebi fɛ bolo ye. États-Unis jamana ani Israel jamana ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔ. Babili point bugura waati min na o y'a sɔrɔ maa caman de bɛ taa ka segin na point kan. O b'a yira k'a fɔ kasara ma dan soda la. Ja caman bɛ ka tɛmɛ min b'a yira k'a fɔ ko babili point sanfɛla fodonna ka sisi jugu wuli min ye jamana kɔnɔdenw bolo bɔ u dakɔrɔ siranyɛni kamana ganfɛ caman y'a kɔrɔbɔ ka boli k'i senfa. Wulikajɔ min ni a taara ka Karaji babili pont sɛgɛrɛ a dabɔkun ye ka kɛlɛ tigɛ Iran jamana ma. Babili pont fodonna ka sangani waati min ye sanyɛlɛma ɲɛnajɛw bi senna Iran jamana kɔnɔna na. Denbaya caman ladala u bi fara ɲɔgɔn kan ka bɔ bɔlɔn fɛ k'u ka nisɔndiyaw jira sankura yɛlɛmaliko la. Iran jamana faamaw dun y'a yira k'a fɔ wa u danganiyalen don a kan ko Iran sɔrɔsiya ka baara foyi kun tɛ point kɛrɛfɛ. Jango k'a fɔ ko mugu jugu bɛ porogoto u bolo ni ka tiɲɛni kɛ nin togo la. O b'a yira k'a fɔ nin ye wulikajɔ de min taara l'Amérique jamana fɛ ka Iran jamana bagabaga n'a ye. Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a ye ja dɔn cari babili point fodonni kun kan ka yira k'a fɔ k'o ye kulolasɔmi ani kangarimada de ye ko tanke Iran jamana ma kunkolo gɛlɛya ni katigɛlɛya dabila ka sɔn États-Unis jamana ka fɔli ma o kumana k'u k'u sigi ni n'a ɲɔgɔnna caman ye. Iran jamana ma ɲɛmaw ka fɔla babili point min fodonnen filɛ nin ye k'u t'a bɔ Amerikɛnw ni Israɛli kun bada. Babili point fodonni a kɛra kasara ye barisabu ka d'a kan mɔgɔ 8 olu de bɔnɛna u niw na mɔgɔ 95 olu jogina kosɛbɛ. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni nin sanga in ye ka se k'aw ta k'u da aw tulo kan. An bɛ segin ka bonyamasegin foli kɛ aw ye aw ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la. N'Ala ma basigi an na n'a ye diɲɛ kuma yɔrɔw yira an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ aw k'an bɛn Ala ka su yɛrɛ dan bɛɛ lajɛlen ma.